Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. O tɛ baasi ye. N'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye. Dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. I musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. Nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nka bɛ bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Basunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. A fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛ na kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Nhutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la
bebe bato la Zavia o kɔnɔna misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen no k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mugadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula an ka wulada in na kibaruya bɛna taa n'an ye segukaw fɛ douanelakaw olu ye wulikajɔ kɛ min ye dɔrɔgu caman ye k'o minɛ kabakuru 136 olu sera k'u tɛgɛ da o kan baara in bɛɛ lajɛlen kɛra min ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale yɛrɛ ka wulikajɔ ni a ka laseliw hukumu kɔnɔna na Mali minisiri minnu tun bɛ Menakakaw fɛ olu kɔni ye baara caman kɛ ka se k'u ɲɛda Menakakaw ka Turkikaw fɛ maa 1300 ɲɔgɔnna o minɛna ka sababuya kɛ wulikajɔ dɛ min ye Istanbul maire ye ale minɛli hukumu kɔnɔna na Afrique du Sud kaw ka lasigiden min tun bɛ États-Unis n'a seginna ka na u y'ale sɛbɛkɔrɔ kunbɛn Sudankaw olu kɔni ka sɔrɔdasiw ye u ka palais sɔrɔ olu sigilen n'o kɔnɔ min ye Alassane Dramane Ouattara ye a nɔfɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma k'a ka cɛbɔya bɛna na da kɛnɛ kan maa wɛrɛ t'olu bolo ni Alassane Dramane Ouattara tɛ Nigerkaw fɛ maa 40 o de fara Bamanciwale kɛbaw fɛ k'u tabi n'a kɛlen no k'u ka jamana ale tɔgɔ tiɲɛ kosɛbɛ sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la kɛba Mali fu Centrafrique fu fɔlɔ parce que an kun bɛ k'olu de tun bɛ k'an bisimila Mali fana fu balontan banna sisan Coupe du Monde ale ta ko tile 6nan hukumu kɔnɔna don an na tila k'an da don a la k'an hakilinaw di o kow bɛɛ lajɛlen kan. Kunungo Gawokaw fɛ Wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min senfɛ sa Gawo masuruna na Bamanciwale kɛba minnu bɛ ani bingalikɛla minnu bɛ n'olu bɛ a fɔ ko bɛ taa bin maaw ɲɛ sa ka se ka u ka mɔbiliw ka bin mɔbiliw kan armée ale kɔni sera ka olu dɔw minɛ min y'u bololaminɛw ye k'olu sɔrɔ nin waati in kɔni na a yiralen don k'a fɔ Gawokaw fɛ maa minnu bɛ n'olu bɛ siratigɛ kɔni na Wolomasiri tabaw kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen na u bolo bɛ se ka da u kan cogo min na ale Gawo kelen kɔnɔna na maire ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka san tɛmɛnen baaraw la n'o ye Boubacar Daka Traoré ye baara minnu sera ka kɛ n'o y'a sɔrɔ Salona Siringo min ye Gawo mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa mairelakaw olu kun ye sefa wari 1,600,000 sɔrɔ zen ta sera se fo miliyari 1 n'a kunkanfɛn ma baara mun bɛ senna bi maire ale futani na kosɛbɛ sabula min ye kɔmasegi baara ye o de laɲininaw fɛ waati ni waati u ni dugudenw ka se k'u sigi k'u boloda ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye faamuyali bɛ se ka kɛ kow la cogo min nin kalo in tile 25 bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'o tun ye tasibila ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu binna vendredi noir ale san 35 tɛmɛnen kɔfɛ médecin colonel Asaba Jalo ale kɔni taara sa min ye ɲarelakaw fɛ yen maa minnu binna Musa bin waati sa ka taa fleur da ye olu yɛrɛ maaw somaw fana kun taama na n'u ka tɔnjɛkulu ka taama ka bɔ Bamakɔ ale Gabriel Touré rond-point na ka na se fo ɲarela kaburu do o yɔrɔ la ministre 3-4 ɲɔgɔnna olu tun bɛ taama na nin waati laban in na
menakakaw fe dombolo u taara o kɛ menakakaw ye a minisiri kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fana kɛnɛya minisiri so ale ɲɛma n'o ye Asaba Jalo ye ale kɔni taara a ka baarakɛyɔrɔw maaw lajɛ minisiri min bɛ kalanko kunna n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma ale baara mun kɛ an na tila k'an da don o la farikolo ɲɛnajɛ minisiri basketikɛ denmisɛnninw ka so sa ale taara o biriki fɔlɔ da ka tila ni sifinw ka hakilila jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Abdul Karim Fama ye a kɔni y'a yirala sa k'a fɔ ko baara fɛn bɛ ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ don nataw la a na kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yawale sa ale yɛrɛ na wuli ka na kɛnɛw kan i n'a fɔ a filɛ Menaka denmisɛnninw ɲɛma cogo min na ka se ka baara kɛ n'u ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ Menaka taga in fana senfɛ commissaire à la sécurité alimentaire n'o ye Radwan Agali ye ale yɛrɛ ye donbolo caman kɛ min ye da dumunifɛnw ye ka taa se balow ma o bɛɛ lajɛlen dila jamanakuntigi tɔgɔ la furaw fana tara ka di ni Ala sɔnna a ma sini école ta nasira fɛ baara minnu kɛra an n'an da don la o b'a to sa jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ye ja dɔ dilan ja min bɛ tali kɛ nin kalo 4 tɛmɛnen baara minnu sera ka kɛ n'ale ka musaka bilalen kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakan o ye Fuseni Tunkara ye ale ye jamanakuntigi yɛrɛ ka kunnafoni o baarakɛyɔrɔ maa dɔ ye. Venons dans le cadre des œuvres sociales du président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, recevoir l'installation solaire aujourd'hui à l'hôpital dermatologique de Bamako. Nous ne pouvons que le remercier pour tout ce qu'il est en train de faire. Merci au nom de tous ces sans-voix, tous ces malades qui n'ont pas accès à lui, toutes ces personnes vulnérables qui ne cessent de lui dire merci tous les jours. Et le cas de l'hôpital dermatologique est assez particulier. Ici, nous avons un centre de prise en charge de grands brûlés. Et qui parle de grands brûlés? Avec ces installations, il n'y aura plus besoin d'électricité et d'EDM et il n'y aura plus de coupure. Nous sommes animés vraiment d'un sentiment d'extrême joie, puisque ce problème d'électricité n'était caché à personne. Et j'imagine un peu combien ça nous a coûté en termes d'économie, alors afin de pouvoir assurer nos missions. Donc la crise énergétique, c'est vrai, nous là où nous sommes aujourd'hui, et avec ces installations, alors nous pensons que désormais ce problème pourra être mis dans les oubliettes de l'histoire, puisque alors au jour d'aujourd'hui, l'installation qui nous a été faite, et d'ailleurs je profite de l'occasion pour remercier alors au nom de l'ensemble du personnel et au nom de l'ensemble des malades qui nous fréquentent ici, le président de la transition pour ses œuvres. Montant exécuté dans l'achat du carburant, et il faut tabler sur 400 litres par jour, puisque nous avons au moins 3 groupes électrogènes. 3 groupes électrogènes qui te prenaient 400 litres et par jour de gasoil. Donc avec ces installations, moi je pense que ça va nous amener vraiment à diminuer carrément la quantité de carburant qu'on avait l'habitude de prendre et permettre davantage à l'hôpital de faire beaucoup d'économies. Alors c'est ce qu'il gagne. Après les centres de dialyse et puis l'Odonto, nous sommes au CHU dermatologique aujourd'hui pour remettre ces installations. Le président répond encore à un besoin crucial des Maliens en général et des patients en particulier, en offrant ces installations solaires qui font une capacité de 400 kW. Au CHU, à l'Odonto, c'était 600, cette fois-ci c'est 400. Tout ça c'est pour répondre aux besoins des patients et que les soignants puissent travailler dans de meilleures conditions. Nous espérons que cela pourra aider vraiment les patients, parce qu'on sait que la dermatologie, ils ont besoin de beaucoup d'électricité. Ces installations prendront une très grande partie de l'hôpital pour que les patients puissent être à l'aise. Tout ça, c'est la solidarité et le patriotisme du président de la transition envers les Maliens en général. Appeler, chaque fois je le dis, appeler d'autres Maliens à la solidarité. D'autres Maliens à la solidarité, que la solidarité soit à tous les niveaux. Nous savons aujourd'hui que le besoin en électricité, c'est crucial. Et dire à ceux qui bénéficient à l'hôpital
eux qui bénéficient de ces installations-là, d'en prendre soin et de l'utiliser pour le maximum pour les malades. Les dire de vraiment veiller sur ces installations afin que d'autres hôpitaux aussi puissent en bénéficier encore. N'ala sɔnna ma sini min ye maa minnu yɛrɛ ye donbolo sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna baloko ta na sira fɛ dɛmɛko ta na sira fɛ an na olu fana ja yira aw la ka kɛ ni kibaruyaw nacogo ye sa kɔka kibaruyaw la Burukina jamana ɲɛmaw kɔni ye kangarida kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ ka taa jaw dilan ja jatigintaw ni ja bɔyɔrɔ dɔnbaliw ni ja kirikaraw k'olu da sen ka sa k'a yira sa k'a fɔ ko maaw bɛ ka fa Burukinakaw fɛ u ka procureur ni jamana ɲɛmaw ye wuli ka jɔ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa k'u kɔni minɛna o lakɔlɔsili kɛ maa o maa ne kɔni minɛna a la i k'a bila i kunna k'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye sariya ye ale n'a ka baara kɛ sabula nin tɛ Burukinakaw taabolo ye bi nin t'u taabolo ye sini wa u sen tɛ nin na Nizɛrikaw fɛ yen nin kalo in tile 21 silamɛ dɔw kɔni taara sɔrɔ u ka selikɛyɔrɔ la juma don dugu min bɛ sa n'o ye Fanbita ye Fanbita ni ale yɛrɛ kɔni kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna o de b'ale ni Mehana o ni ɲɔgɔn cɛ Tilaberi ale kɔnɔna a yirala sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu marafatigi lakodɔnlen kɔni ye misiri in kɔni lamini ka maaw to seli la ka mugu ci Bamaci wale kɛbaa minnu bɛ n'o ye AGS maaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu bolonɔ don nin waati in na fana bɛɛ lajɛlen kɔni maaw talen don ka kɛ ni nin waleya in ye Kɔdiwarikaw fɛ yen kalata labɛnw bɛ sen na min ye jamanakuntigi n'a sɔrɔ ale yɛrɛ taalen no Faransi nin tile 2 in kɔnɔna n'o ye Kɔdiwari jamanakuntigi ye a ka tɔndenw a n'a lafasabaw kuma tɛ ka taa se a ka sɛnɛ minisiri ma n'o ye Kobena Kwasi Adjumani ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko kalata nata in kɔni bɛna kɛ kalata ye olu bɛna u jija k'a ta tako kelen na k'a sɔrɔ min ye yɛgɛyɛgɛli ma kɛ Alassane Dramane Ouattara ko ni Ala sɔnna a ma min ye Kwadwo Adjumani ka fɔ la a bɛna ta ka k'olu ka cɛbɔ ye min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen a ye ninnu fɔ ko nɔgɔ yɛrɛ tɛ nin kuma ninnu na ko baaraw bɛ sen na don nataw la sa min ye Alassane Dramane Ouattara ye ale bɛ se cogo min na ka bila a ka cɛbɔya minɛnw kɔnɔna na nin waati in na Charles Blé Goudé Laurent Gbagbo ale ni Guillaume Soro olu tɔgɔ ma se ka kɛ kalata sɛbɛn kan fɔlɔ sabula a yirala k'a fɔ ko olu k'u nɔ minɛnen no sariyatigiw fɛ o sariya ko min bɛ sen na min ye PDCI ye Cham ye ale kɔni ta kun ye ka nationalité ko kɛ n'o tɛ ale sen bɛ kalata in na ale bɛ se ka kɛ saba kɔni sa min ye Charles Blé Goudé Laurent Gbagbo ani Guillaume Soro olu dɔ kɔni ko nɔminɛlikɛlaw la kiiri tigilamaw fɛ yen o de y'a to u tɔgɔ tɛ sariya sɛbɛn olu ka u ka jamana kɔnɔna na Sudankaw olu ka jamana ɲɛmaaw sera ka wuli ka jɔ kɛ nin kalo in tile 21 tɛmɛnen ka taa se tile 22 ma u ye palais n'o ye faama sigiyɔrɔ yɛrɛ ye ka kɛlɛ kɛ palais u y'a yira sa k'a fɔ ko ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fanga marali la hali n'o y'a sɔrɔ bi bi na y'a yira k'a fɔ ko san 2 tun ye nin ye jɛkulu minnu tun bɛ ni marifa bɛ olu bolo sa n'olu fana tun ye kɛlɛ in kɛ nin dugu in kɔnɔna na olu tun kɛlen don ka yen yɔrɔ kɛ u dagayɔrɔ ye Afrique du Sud kaw olu bɔra k'u ka lasigiden min tun bɛ États-Unis kaw fɛ ni o gɛnna Donald Trump ka maaw fɛ k'a sɛbɛkɔrɔ kunbɛn bonya ni karama kɔnɔna na min ye lasigiden ye sa min ye Donald Trump ye ale kɔni tun y'a yira sa k'a fɔ a ka bɔ l'Amérique fɛ sabula waati laban in na u y'a yira k'a fɔ ko siya wolomako kɛlɛ kɔni k'o taabolo o de bɛ a bolo ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye Turkikaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa 1,130 o de minɛna wulikajɔ senfɛ u ka dugu faaba dɔ kɔnɔna na n'o ye Istanbul ye Istanbul maire ale de kɔni bɔra jɔyɔrɔ la sa minɛli kɔni taara ka ɲɛsin ale ma dugudenw kɔni caman kɔni jiginna dugu kɔnɔna na o de senfɛ sa ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka taa minɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ kɔni ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kɔni o kɔnnen no bi Istanbul kɔnɔna na maa minnu minɛna sa a yirala k'a fɔ ko kunnafonidila yɛrɛ 10 bɛ a maaw olu cɛ la Arabie Saoudite masakɛ denkɛ ani ale min ye fanga tabaa ye bi ale de fana y'u ka fanga ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fanga sinamatɔ maaw kɔni na dɔ kɛ kasi la sabula ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri olu bɛɛ lajɛlen kɛlen no bɛn ni kelenya o sinsinni na danaya min dalen no ale ka diɲɛmaa fɛ bi o b'a to a ka se ka wulikajɔ kɛ yaasa Arabie Saoudite bɛ se ka ninkura fiyɛ cogo min na bɛn ni kelenya sabatila maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni mana tɛmɛ bɛn fɛn fɛn kan ka ɲini sa ka se ka diɲɛ yɛrɛ suma ka diɲɛ kolo suma ka lafiya don fan bɛɛ lajɛlen fɛ o wulikajɔ ale tɛ la dɛ Mugucika in sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 15 o de joginna a ko senfɛ min ye Mexique ni États-Unis dancɛ la
u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 60 min ye marifakisɛ 60 ɲɔgɔnna o kɔni tɔmɔna a yɔrɔ la ye amɛrikɛnw kɔni ma maa minɛ fɔlɔ min ye waleya in kɛli ni bi cɛ nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sa sabula a yira k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin caman ye olu joginna minnu dɔw yɛrɛ b'a si bɛ taa san 16 la maakɔrɔba minnu b'a la olu ta bɛ taa daminɛ san 36 la ka taa amɛrikɛnw kɔni ma maa minɛ fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw olu bɛ sen na u ka fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'an sigira ka na Mali la sa an bɛ taa segukaw fɛ douanelakaw olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ nin waati min na min ye dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw ye olu donni fɛɛrɛw bɛ ka kɔn an ka jamana kɔnɔ basigi ni ɲɛɲini ni ko jateminɛ sira fɛ sa min ye douane min bɛ Segu ale ka ɲininikɛ jɛkulu olu ye wulikajɔ kɛ sa k'u bolo da dɔrɔgu dɔ kan waleya in nana kabini nin kalo in tile 23 min ye douanelakaw ye segukaw fɛ olu ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka t'u bolo da mobili dɔ kan sa n'o ye Mercedes dɔ ye dɔrɔgu kabakuru 136 de tun bɛ a kɔnɔna na waleya in kɔni kun kɛra sa k'a dogo Mercedes min kɔnɔ sa o Mercedes u y'ale lajɔ k'a sɛgɛsɛgɛ k'u bolo don a kɔnɔ k'a womisɛn bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka taa u bolo da nin dɔrɔgu in kan o waleya kelen bɛ ka kɛ tuma min na fana ɲɛfɔli tun bɛ ka kɛ n'o ye douane directeur ba ye n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale yɛrɛ tun bɛ ka waleya in lajɛ a ka maaw nɔfɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na basigi ni lafiya ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na o de la sa min ye douane maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min u ka maa mafalen minnu bɛ Segu kɔnɔna na olu ye nin jateminɛ in kɛ a mɛnna u sɔmina yɔrɔ caman na nin bɛna dɔ fara u ka wulikajɔ kan min ye dɔrɔgu yɛrɛ kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko douanelakaw nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye u ye wulikajɔ kɛ san tɛmɛnen kɔnɔna na ka se ka boloda fɛn caman kan min y'an ka sira caman fɛ douane maaw sa ɲininenw fɛ nin waati na i n'a fɔ inspecteur yɛrɛ ka bɔli laban douaneba kuru kɔnɔna na Falajɛ yan a y'o de f'u ɲɛna wulikajɔ cɛsiri yaasa min ye maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka kojugu kɛ ka jamana musaka ko k'olu balan k'o don kunbalana u ka se ka sira dilannenw dilan sira cɛlenw dilan ka se ka baara kɛ danaya ni tilennenya kan maa bɛ yen k'o b'a fɛ ka kojugu ta ka ɲɛsin jamana in ma u ka se ka dankari o bɛɛ lajɛlen na min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa douane yɛrɛ a yɛrɛ ka taabolo kura n'a ka ni kura min fiyɛlen don yaasa ka se ka baara kɛ maa si kana to yen i ka nɔgɔ kojugu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma kuma t'a musaka ma n'a lakana ma o y'olu ka kalikan ye nin waati in na segukaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn inspecteur général de douane Amadu Konate ale tɔgɔ la farikolo ɲɛnajɛ coupe du monde tile 6nan hukumu kɔnɔna na ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun minɛ an ye novembre kalo tɛmɛnen tile 20 Afrique du Sud ni Mali tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tile 3nan o hukumu kɔnɔna na a kɛra 1 ni 1 ye Bamakɔ yan bi fana u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Casablanca a kɛra fu ani fu ye si ma se si la Mali ale ni Centrafrique de tɛ de n k'olu ɔnzɔnu nɔ ou bien a capitale de Bangui de ye wa ninnu u fana taar'u da kɔfɛ u ma balontan o mais kɛb'an fana kan ka balontanna ɲini tiɲɛ na parce que bon a bɛna fɔ sa ko ni aigle gagna ko maaw da tɛ kuma fɔ ko ni aigle cira bon o ma ci u ye nil de kɛ mais falen caman kan ka kɛ Ghana kɔni bɛ jouer bi Ghana hali ni Comore cira u b'a ɲɛ o parce que an bɛ kuru 8 na olu bɛ kuru 9 de la donc olu b'a ɲɛ toujours ni Ghana gagna bi est-ce que Ghana tɛ taa kuru 15 la an to k'olu la tuguni an kutɔ olu la a bɛ gɛlɛya dɛ keba donc nin ye kibaruyaw ye kabini novembre kalo tile 20 tɛmɛnen nin Centrafrique kelen nana 1 ni 1 kɛ Bamakɔ yan a don fana o fana gɛlɛyara kosɛbɛ o y'a sɔrɔ ji bɛ kɛ min kun na o de tun tɛ yan a bɛ ba ta ka suru min kunkolo la ta Mali ye kuru 9 ye Comore 9 points Ghana mana gagné bi o t'o kɛ 15 ye ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'an ma anw k'an ka kuru 6 de sɔrɔ nka an ye 4 de sɔrɔ o tɛ ayiwa n'an bɔra yen seko ni dɔnko sini kulukorokaw olu bɛna maaw bisimila yaasa ka taa sa min ye faso kɔrɛ baro ye ale tako fɔlɔ fɛn fɔlɔ min bɛna kɛ année de la culture la kɛba sini kulukoro do nɛgɛ kanɲɛ 10 kɛnɛ kan ministre Mamu Dafe ale yɛrɛ kumatigi ye ale kɛrɛfɛ Mamadi Keita n'o ye nko karamɔgɔ ye o b'a la ka taa se Burama Sumano ma an ka faso taabolo n'an ka tabiyaw maanifinya kɛcogo an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'an sinsin mun kan k'an ka sini kɛ k'an ka malikura n'an ka malidenkura sigi sen kan o baaraw n'o kumaw olu de bɛna taa kɛ sini kulukorokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 10 baro sigi a ɲinilen don bɛɛ fɛ bɛɛ ka y'a kɛnɛ kan
yaasa faamuyali min bɛ sɔrɔ ko in na maaw ka se k'o kɛ ka baro bɛɛ lajɛlen lajɛ fo ka taa se a kun forili ma keba anw ye layidu di min ye Seko Buwarɛ ja ye maa min y'a dilan a ye ɲɛfɔli kɛ sɔgɔmada in na an ye kun fɔlɔ di kun filanan an k'o di maaw ma. i ye Bamusa ɲamɛkun y'i halala du jɔ n ko kɛnɛ filɛ nin ye fo yan fo frontière la i t'i ka du jɔ yen nɔ. wulongosokɔrɔ bilalen o i kana ne fɔlɔ dɛ n ko na taa n ka taa kuma fɛ a kɛ i denw kɔsɔn den ninnu kɔsɔn. Buramuso i m'a ye wa ne ye Bamusa fa de ye a ba ba hɛrɛ o de ye sin bila ne ka sɔrɔ k'a ta i m'a ye sa i bolo da i dusu kan i kana sute dɛ suteli man ɲi koyi n'i sera i buranna na san o san i b'a dɔn tigitigi k'a fɔ ko suteli ye ko cɛjuguba ye n'o tɛ e m'a dɔn e ɲɔgɔnna dakamanamuso t'i sɔrɔ dugukolo in kɔ kan bilen. e nana taa buranna kɔrɔ. kasɔrɔ ɲuman don sɛgɛn b'i ma kɛ malankolon ye. bɛnkɛ a gɛlɛyara dɛ. bon n b'a dɔn Gima ka film ni ɲana tellement don dɔ la ne taara ko an bɛ taa Dieu la a dafa k'an bɛ taa ka t'o lajɛ ne taara ka t'o réalisateur lajɛ o tun b'o tourné la ɲɔnɔ ne natɔ ne ni Gima nana ɲɔgɔn fɛ an sera Fana dɔrɔn mɔgɔw ko Seko Buwarɛ ale ni ne de jiginna car da la an nana dɔrɔn ale ko non ko nin de ye réalisateur o ye ne digi ka bila kɛrɛfɛ ko non ko Gima de don b'o de don Seko Buwarɛ mɔgɔw tora kɔ bon réalisateur ni fɛnw mɔgɔw to o dɔn kosɛbɛ an ka baara in na u bɛ kɔsa in na de bɔ parce que anw tɛ ye ja la anw bɛ ye générique de la bon ani tuma kelen la ni film bɛna bɔ ou bien ni avant première bɛna kɛ an bɛ bɔ an bɛ kuma sinon Seko Buwarɛ ni a daminɛ fo ka taa laban an b'a kɛ. kabi ala ye ne dan ne ma deli ka kojugu kɛ maa si la diɲɛlatigɛ la jurumu hala kelen a tɛ ne kana i tulo b'a la wa. ne kɔni b'a dɔn sa k'e dusukun ka sanu. i fɛnkura kabi sɔgɔmada in na i bɛ n nɔfɛ ne dun bɛ ala de kɔ han i y'a faamuya wa ne bɛ ala de kɔ n'i tɛna ala dun i y'a dɔn i na bɔ ne kɔ i y'a faamu sa i b'i yɛrɛ fin i b'i yɛrɛ jɛya ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔ ala kɔ to bisimila si tasuma ye kala mana jisuma ye tasuma fa cɛncɛn ye jisuma min fiɲɛkolon ye cɛncɛn ye ka wuli n'a ye ne Seko Buwarɛ ne ko ala ne ko an kuntigi Muhamadu. don dɔ la tubabukɛ dɔ ye ne lajɔ centre culturel français da la a ko Sidibe ne taara ka taa e sɔrɔ tournage na don min na ni directeur photo sɔrɔ aw jijalen don ka fɛn dɔ kɛ a bɛ discussion dɔ la k'o don ko ne yɛrɛ sɔnna i ye ne ko mun na a ko non ko e ko ka caméra jigi ko caméra jiginna fo ka pied s'a dan na k'i ko non ko ka caméra dingɛ tigɛ ko ka caméra base sigi o kɔrɔ ko parce que plan kelen bɛ yen Seko bi pan ka n'i jɔ kogo la k'a fɔ ko Mesitan bɛ yan muso dɔ bɛ fifali la ka fifali kɛ tasuma ka ye muso ka ye Seko bi pan kogo fɛ yɔrɔ min na ko e ko e b'a fɛ ko k'a kɛ plan kelen de ye ko bon k'i ni directeur photo tun b'o mankan na ko ne nana ka anw nana ka visite kɛ ka bɛn o ma ko kabiri o don ko ne y'a dɔn ko ne ye jijalen don e jijalen don fɛn in na cogoya min na k'a bɛ ɲa o y'a sɔrɔ tournage ma ban tournage bannen film ɲanen muso ko ne ma f'i ye ko vraiment ko film nin ka ɲi ko comédien ka ɲi équipe minnu b'a kɔfɛ Somé ninnu ni Abdramane Somé ni fɛn ninnu k'olu b'a kɔfɛ k'a ka ɲi. an taatɔ la yɔrɔ jumɛn ko mun kɔni na kunu fɔrɔ bila kuro fara saba jeli y'a f'i ye ko a bɛ taa ban kɔni na dayɛlɛ ka bɔ n da la sisan ayi n jigin ka bɔ ala dayɛlɛ. cɛkɔrɔba aw t'a yɛrɛ bonya de quoi an ka wari di ka na mɔgɔ de don teliya. jelikɛ i teliya sisan cɛkɔrɔba. kɔri e tɛ kulo. patron an ka taa. an ye film nin kɛ ten aventure de Seko ni fɛn caman b'a kɔnɔ bon a tournage bannen épisode 5nan na fɛn bolila Seko Buwarɛ bolila ka bɔ an y'a tigɛ ye. ko ɲɛlatigɛ la ni nkalon t'a la ka da i la nkalon min ni tiɲɛ bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ woro n'a fɛɛrɛ k'i bɛ min kɛ k'i b'o dɔn ne ko n ko ayi n ko n t'o dɔn k'i jɔ de n'i wulila k'i jɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛ min kɛ sa k'i sɔrɔ bon o de y'a diya mɔgɔ ye mɔgɔw ko ka tɔ fila kɛ bon scène min bɛ kɛ n'a bɔra
a bɛ moto suyɛlen sɔrɔ kɛnɛmala la après a bɛ bɔ da la ka taa kuma dɔ fɔ komi ne ko n ko commissariat bɛ changer yanni a wari tɔ ka sɔrɔ ne y'o scène 2 ta o ma monter ne y'o mara n bolo bon kɔsa in na ORTM tun b'a fɛ k'a ka bɔ bon ko k'a kɛ ne y'a kɛ 13 minutes ye k'a kɛ 10 épisodes ye ne y'o scène 2 ninnu ta k'o don a la mɔgɔw y'o de ye a bolilen ka bɔ a ye cɛ ye u b'a fɔ ye ko est ce que samiya selen in na k'e b'i ban ko ka taa baara kɛ ko i mɔgɔ ɲɛnama bɛ ko an ka dugu la ko suyɛli tɛ kɛ ani fɛnw Seko b'o fɔ. e m'a fɔ ko ne e fa ye wa n tɔgɔ ye di a tɛ k'a fɔ ko n jamu ye jumɛn ye a tɛ k'a fɔ ko an kɛ dugu bɛ fa jumɛn fɛ a tɛ k'a fɔ k'a den de nin ye wa awɔ bamusa kɔni bamusa de ye tiɲɛ na nin kelen tɛ bamusa ye nin tɛ se ka kɛ bamusa ye dɛ sabu ka d'a kan ni ala cɛ den o den n'i wulila anw kɛ dugu la k'a fɔ k'e ye suyɛnni kɛ maa si t'a den ta k'a d'i ma furu la maa si t'i da don faso kunna kuma na ba taara den mɔgɔ molo bali samiyɛ selenba in na yanni i ka taa kɛ sɛnɛ i bɛ taa ɲɛmɔgɔ den ya. inspecteur kamalen bɔlen bɛ kalako mɔgɔ de fɛ n y'a lajɔ circulation na n k'a ka moto papier di papier ma sɔrɔ a kun wa poche kun falen bɛ drogue de la u ka jouer o de y'a kɛ n y'a minɛ ka na n'a ye. k'aw ka moto de ye nin ye an ka moto de a sɛbɛn b'aw kun a papier bɛɛ lajɛlen bɛ yan. a ye nin di ninnu ma. nin bila k'e bɛ taa moto sen lajɛ ka na nin ye moto lajɛ. mɔgɔ molo bali. nin bila violon na. mɔgɔ molo bali siri tigɛ la ɲɛbatɔ ma ala mun ni ta ka filɛ. ko bɛ taa moto ye se ka na nin ye moto ye. n ka cɛ nin samiyɛ va in na k'i ka taa ci kɛ yanni i ka taa ci kɛ i bɛ taa kɛ suyɛli ye. kunna diya wɛrɛ dɛ ko di kunna diya wɛrɛ dɛ. tiɲɛ don walayi ala k'an don ɲɔgɔn ye o. i kana se o kɔ dɛ n'i sera yan o kɔ hali n'i jo b'a la i bɛ dibi nɛnɛ dɔɔnin. merci k'an bɛn. a tun bɛ ɲini ka kɛ balahu ye dɛ. Seko. Cɛ i bɔra sama woro furancɛ dɛ. la hawla wala quwwata. I tun bɛ si ka kaso la yan. maa ko man ko sama woro furancɛ fɛ o kɛ a fɔ ko n bɔra mɛnɛmɛnɛ woro furancɛ fɛ. cɛ. cɛw i ma ko kelen faamu dɛ safiyɛtɔ yɛrɛ dahirimɛ hali ja i ka hakili t'o la tiɲɛ don koyi. fɛn kelen b'a la o fana il faut que o ka fɔ o ye ko scénario a tourne tuma Giba tun bɛ scénario tunu ni scénario a ye bɛɛ ka scénario tunu ni scénario dira a ma dɔrɔn a bɛ dɔɔnin kɛ a b'o tunu bon donc an ye don dɔ la an y'a kɛ scénario tɛ mɔgɔ si bolo plateau kan ne ko n ko bɛ se ka kɛ cogo jumɛn an ye scénario caman tiré ka di mɔgɔw ma ale ni min dira a ma dɔrɔn ale b'o tunu ni min dira a ma a b'o tunu bon fɛn o de olu fɛnw b'a la quoi. ɲinɛ e ye tɛ ɲinɛ la ɲinɛ walayi ne yɛrɛ de bɛ siran ɲinɛ ɲɛ mina Seko. ni laban bɛ jagola mugu dɔ d'e ma i k'a mugan tɛ. an tɛ se ka taa ne ka so wa. so dɔ de bɛ e bolo wa. awɔ. mais tournage nin yɛrɛ yɛrɛ la an nana ka tournage kɛ film nin ka di mɔgɔ minnu b'a la kari bɔgɔba ninnu ni Magma Gabriel ni fɛnw comédien ninnu ni Catherine ni fɛnw mɔgɔ ɲɛnɛma fɛn fɛn bɛ théâtre dɔn minnu bɛ cinéma dɔn olu bɛɛ de jouera la an nana k'an bɛ taa jouer Segu a ka Sugunikura la bon tellement baara nin a kun ka di ne ye ne nana don dɔ la dɔrɔn radio cour kɔnɔ ne ko n k'an ka taa équipe ni technicien ni fɛnw bɛɛ ko k'olu tɛ taa ne ko n k'a tɛ taa ko awɔ k'u tɛ taa ne ko mun na ko ne ka taa n yɛrɛ furakɛ ko ne man kɛnɛ ne ko ne man kɛnɛ n'aw de b'o fɔ ne ye ko ne yɛrɛ b'a dɔn ko non ko ne man kɛnɛ u ye ne jagoya ta ka taa ne ye Gabriel Touré la ne taara dɔrɔn u ye ne minɛ ka ne lada yen nɔ ne ye tile 3 de kɛ dɔgɔtɔrɔso la baara jɔra tournage jɔra ko réalisateur man kɛnɛ bon donc n b'a dɔn k'a fɔ ko film nin na bɛɛ de y'i yɛrɛ di a la. ni sale sɔngɔ bɛrɛ ka fɛn a tɔ to a tɔ bɛ to. Lamsa, cɛw nin ye cɛ nɔfɛ tɔ kɛlɛ. Bɛnkɛ, Bamakɔ musow ka kɛlɛ bɛɛ tɛ cɛ nɔfɛ kɛlɛ ye dɛ. Ɲɛko kɛlɛ b'a la, nafoloko kɛlɛ b'a la, sigiyɔrɔko kɛlɛ b'a la. Bamsa, o n'a ta o ta, o ka cɛ nɔfɛ tɔ kɛlɛ ka ca ni nin bɛɛ. Seko Bɔrɛ in y'o de ye maintenant a ɲana ko an bɛɛ ye jɔn de ye ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ sinon ne ni Seko Bɔrɛ Gima an ye tile 10 kɛ k'a dilan dɔ in na yɛrɛ fana a bɛ taa ka taa don sugu kɔnɔ suite nin na taa don sugu kɔnɔ après scène dɔ tun bɛ kɛ terrain na an bɛ don terrain na ka taa Kati ka fɛn caman kɛ o scène ninnu bɛɛ tun b'a la bon donc a bɛ ten après kɔsa in na ne y'a ye tellement ka di Seko ye ani tubabumuso nin ye Faransi u ko le retour de Seko u tun bɛ dɔ sɛbɛn ka ci ne ma yan nɔ ko u ka kan ka don Faransi u bɛ dɔ kɛ Faransi ka bila ka na aéroport la bon financement ko fana na o fana jɔra donc film ninnu y'o de ye Seko Bɔrɛ
a diyara mɔgɔw ye mɔgɔ ko k'a ɲana mais a ɲali mɔgɔ minnu y'a baara kɛ olu b'a la mais Gimba ale ka cɛsiri a n'a ka talan a ɲana. a ka moto wa. ni hakilina ɲuman ye n tɛ tiɲɛ f'i ye n'i kɛra baara la fila de bɛ yen n b'o f'i ye ne ka moto walima n ka wari n'o ma kɛ fiyewu polisi b'a fɔ. subhanallah ne tɛ fɛn kalama nin ko in na koyi ne tɛmɛsina ma da gansan don koyi. hakili ɲuman na jamana daraw la sini ɲɛsigi la jamana b'aw kɔ. o tuma a ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔbɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnko waleya u kunkɔrɔta. Keba alisa seko kura min kun daminɛna o fana blokera ka kɛ musaka ko ye Kora film Cheikh Umar Sissoco a ko bɛ ale de bolo min ye musaka min o tun y'o sɔrɔ ka se ka sinima in bɔ u ye caman k'a la nka musaka dɛsɛra tuguni.